Bismillahirrahmanirrahim wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An balimaw aw minnu ye Shirifula TV jabarani sugandi k'a kaw ka kunnafoni ta yɔrɔ ye. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'an ka foli ani wale ɲumandɔn kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ Burkina jamana kɔnɔna na. Jamiyatu Ansar Dinil Islami o bolofaraba min bɛ Burkina Faso laada do san o san ka sanga ni Ashura ye ni o ye silamɛya donba dɔ ye ka d'a kan Ala ye kobaw caman kɛ Ashura kɔnɔna na depuis nisɔndiya kow la ani bonyama kow la ka ɲɛsin a ka cibaw ma fo ka taa se dusumakasiko min ye silamɛya manton sɔrɔ ni Alakira kisi ani nɛɛma b'a ma ale mɔdenkɛ sanuma Al-Imam Hussein radiyallahu anhu ale fagali silamɛya juguw fɛ. Alhamdulillah laada do Jamiyatu Ansar Din fɛ Burkina Faso ka kɛnɛba sigi ka ɲɛfɔli kɛ silamɛ jama ye Ashura yɛrɛ a fisamantiya koba minnu kɛra kɔnɔna na ka walawalali kɛ o ye silamɛdenw ye. Alhamdulillah u ye laada in lakile ka bɛn samedi don ma utukalo tile 31 san 2000 utukalo tile 30 san 2020 baara ninnu yɛrɛ daminɛna ni folikanw laseli ye ani nisɔndiyalikanw o lase silamɛ jama ma fɛn min sɔrɔlu la Shirifula TV jabarani tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an k'o mafilɛ. Wala an bɛ Ala fo ka Ala barikala ka Ala waleɲuman dɔn. Ala min sɔnna a ka don tɛmɛni kɔfɛ k'an bolo ka se bi ma k'an sigi ni kɛnɛba in kan misiriba in kɔnɔ Ala yɛrɛ ka ɲamaru kɔnɔ an bɛ Ala fo la. O kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan an ma don mɔgɔ si la kɛnɛ dogolen tɛ laada sigini kɛnɛ don n'o ye Ashura sigili kɛnɛ ye. A ka ca la san o san depuis an b'an karamɔgɔ nɔfɛ san o san an bɛ nin kɛnɛ in sigi n'o ye silamɛw ka sanyɛlɛma kɛnɛ ye n'a b'o fɔ o ma ko Ashura. O la nin kalo in na karamɔgɔ ko ten ko caman kɛla mais kasatan Jamiyatu Ansar Din ye min ta o ye ka kɛnɛ sigi nisɔngoya kama o yirali la kira n'a ka denbaya la n'o ye Seydina Useni a n'a balimaw a n'a jɛɲɔgɔn minnu to la Karibila. San san an b'o kɛnɛ de sigi k'an ka dusukasi yira kira ka denbaya la ka tasi ka miiri n'o ye ka sɔrɔ k'an ka tata ta la ka baara kɛ n'a ye. O la an bɛ karamɔgɔw wele san o san o kana kuma kira ka denbaya kan o ka kuma Useni kan o ka kuma a jɛɲɔgɔnw kan o tora cogo di Karibilaw janfara cogo di o ko masalaw fɔ ye pour que tasi min b'an na silamɛya kɔnɔ an ka liminɛw bɛ se ka taga ɲɛfɛ cogo min na ka dɔ fara o kan. Hakili n'o ye kɛnɛ sigili kɛnɛ ye san o san an y'a fɔ an b'a ɲɛnamaya cogo min na nin tɛ mais Ala ka latigɛw don komi bana bɛ yen nin waati ninnu na an tun ye ka kɛ su la an ma se k'a kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se jamakulu ma cogoya dɔ la faamaw m'o yamaruya di an ma. O le kama an y'a kanu ka waati ninnu kɛ misiri kɔnɔ fɔlɔ yanni Ala ka dɛmɛ bɛ na. Donc bi ye Ashura kɛnɛ sigini ye misiri kɔnɔ Shirifula misiriba kɔnɔ yan an b'o kɛnɛ de kan. Donc an bɛ nabaga bɛɛ fo an ka wele sera mun ma an b'o fo mun yɛrɛ fana nana ka bɛɛ fo cɛ fara muso kan aw nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman sigi hɛrɛ la. An ka association ɲɛmɔgɔ ka daminɛ Ala ye Sana Abdulaye Sana Surata Salamataw ani an facɛ Domo Seydou ka fara tɔnden bɛɛ kan cɛ muso an ka foli bɛɛ bɛɛ ye ka organisateur fo dan tɛ foli min na nin waati kunkurunnin na o bɛ labɛn mun kɛ n'i y'a ye Shirifula la vraiment a bɛ mɔgɔw ni wasa ka ɲini Ala fɛ o b'a ni kɛnɛya mun ye Ala ka dɔ fara kan o b'a kɛ ni cɛsiri mun ye Ala ka dɔ fara kan. O kɔfɛ an b'an ka ɲɔgɔn ye bali fo silamɛya tɛ se ka taa bi ni cɛ min tɛ cɛ min sababu la an ye kɛnɛ ninnu lɔn k'a sigi ni an farala kan pour que a ka se ka taga ɲɛfɛ n'o ye Shirif Usman Madani Ayidara ye an ka foliba ye ka waleɲuman dɔn ka barakala ka ɲini Ala fɛ jugu tɛ ban an la Ala kana jugu se an la Ala k'a lakisi Ala k'a lataga n'a ka denbaya bɛɛ a faso Mali a n'an faso Mali Ala k'a basigi Ala k'a hakilisigi don a kɔnɔ mankan mun bɛ yen Ala ka suma mankan mun bɛ Ala ka suma Ala k'o bɛn kelen ma an faso Burkina fana b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Ala ka basigi don a kɔnɔ
ala ka hɛrɛ dɔ kɔnɔ ni ala hɛrɛ dɔ kɔnɔ ala ka hɛrɛ san bɛɛ lajɛlen ma ala ka an sago jama an karamɔgɔ bɛna min fɔ an bi an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin sababa bɛɛ ala k'o nɛn sabati Usa Dramé n'a ka wulu biro b'an ka foli b'a bɛɛ ye nin ye biro ka foli ye sanbɛ foli ka se tɔnden bɛɛ ma ko san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'o yira na sini kɛnɛyaw la ala k'o ka kalaya bonya kama karana somɔgɔw bonya kama sherifu lagɔrɔma ka sɔn assalamu alaikum ora n'ala sɔnna bi lo in na n'o le ashura ye an sɔn ka di an dusu kasini bɛɛ an dusu kasira ko bi kɛra an ka ɲɛjɔyɔrɔ n'o le an ka cɛrukɛ mɔkɛ Al Hussein ka jarabiba lon ye ani a cɛɲɔgɔn ani a ka denbaya an sɔn ka di sabura ala fo ka barikada ala min sɔnna ka anw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ o sherifukɛ kɔtugubaga ye k'an kɛ a se Sheikh Usman Madani Haidara nin diɲɛ laban nin kɔnɔ diɲɛ ɲagamini nin kɔnɔ k'an kɛ ale kɔtugubaga ye an bi ala fo ka ala barikada an b'a deli ala fɛ ala k'an to nin baara nin kɔnɔ fo ka taa se an ka nɛnɛkiri laban ala ka an denw yɛrɛ tugu an kɔ nin baara nin kɔnɔ fo ka taa se o nɛnɛkiri laban ala ka an bɔnnaw bɛɛ lajɛlen kɛ sherifuw n'a bɔnnaw kanubagaw ye ala k'an to kiramantoyara ala ka hɛrɛ caman kɛ an ye a sura san wɛrɛ ta ala k'o yira an na si ni kɛnɛya ni lafiya ni baden kɔnɔna na ora ni ala ka jɛ ye an bɛ kuma sonsori yan ka bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ ɲuman nana ala k'an bɛɛ ɲuman segin ka taa so ɲuman sɔrɔ a fɔ sherifukɛ ye ko an bi a nɔfɛ ani a ka denbayaw bɛɛ nɔfɛ a ka dugawu kɛ an ye an yɛrɛ bi dugawu minnu kɛ karamɔgɔ ye su ani tile ala k'a minɛ ala ka dugawu ninnu minɛ ala ka na an ka jugu ye ala ka na jugu bɔ an na ala ka hɛrɛ caman kɛ ka sababu ɲumanw kɛ sɔli ala rasulila alhamdulillah an bi Allahu taala tando an bi kɛnɛ min kan sɔgɔmada in na o ye a Sheikh Hussein ka kɛnɛ le o taasibila kɛnɛ an b'a kan sɔgɔmada in na limamu tɔgɔra limamu bɛɛ lajɛlen tɔgɔra an bɛ foli di kɛnɛ in tigi o ye a Sheikh Usman Madani Haidara an bɛ foli d'a ma ka wariɲuman lɔn an sɔri karamɔgɔ n'o bi Burkina yan an bɛ foli di o bɛɛ lajɛlen ma an sɔri ɲɛmɔgɔ min bɛɛ bi Burkina yan ani Mali an bɛ foli di o bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli di an sɔriw bɛɛ lajɛlen ma baaraba in min kɛra a ti ni nafolo tɛ a se ka kɛ ni kari tɛ a se ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna ka kari ka dɔrɔmɛ kelen don baara in na yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen sara ka alijana ye mɔgɔ sɔrɔ n'ala sɔnna fana bɛ kɛ Allahu taala alakira sallallahu alaihi wasallam a ye fɛn fɛn fɔ a bɛ kuma na Allahu taala ka diɲɛ le ye jama min bi yan yarabi min o min nana yan bɛɛ nana ka hamina ko le si kana bɔ yan ka so n'a ka makoya hami ye n'a ma dilan hakili sigi ala ka sabati jamana kɔnɔ an ka donda kelen fɛ ka bɔ wada kelen fɛ o se b'a la ale m'o kɛra an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi n'ala ka nɛɛma n'ala ka barika ala k'o jidi an bɛɛ lajɛlen kan an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ ra a Seyyid Sheikh Usman Madani Haidara an b'a fo ka barika la ale min kɛra nin bɛɛ sababu ye an bɛ foli segin an ka karamɔgɔw ma ka foli segin an ka président d'honneur ma ka foli segin président actif ma ka foli segin nabaga bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka jamana faamaw fo minnu ye yan sɔrɔ k'an ka imamuw fo an ka lɔnnikɛbaga minnu bɛɛ yan sɔrɔ tɔnbolo bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman lɔn an nisɔndiyalen don bi sɔgɔmada nin na ka fara kan an degunnen don sɔgɔmada nin na fana ni an ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Al Hussein ye an karamɔgɔ mɔkɛ n'a ka fatuli ye ka bɛn bi ma n'o ye Ashura ye an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra yan ala k'a bɛɛ minɛ ansar bi yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ jamana 38 na bɛɛ wulinen don ka lɔ bi lon na ka se ka wajulu organiser ka wajulu kɛ ka kɛ hinɛ ɲini ka se ala kɛra somɔgɔw ninnu ma an karamɔgɔ mɔkɛ ninnu ma ani an karamɔgɔ yɛrɛ n'a bɔnnaw bɛɛ ka kɛ hinɛ ɲini ka ɲɛsin sirifuw bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu bɛna kɛ bi ani minnu kɛra ka tɛmɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala ka hinɛ tabaga ninnu bɛɛ la ala ka ɲɛnama ɲinɛ kɛ anw yɛrɛ ye
ora an bɛ an karamɔgɔ fo danti foli min na an tɛ sɛgɛn an karamɔgɔ foli la ka tila ka dugawu kɛ an balimakɛw bɛɛ ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma an'an balimamusow ala ka furu nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye an b'an karamɔgɔ Ustaz Danbele fo karamɔgɔ bɛɛ ye danaya bila min kan bi ka bi asura wajulu d'a ma n'o ye Elhaj Umar Danbele an b'a fo k'a barika la an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ ra n'o ye Ustaz Darame ani Mun Ibrahim Tera an b'a fo ka Umar Danbele yɛrɛ fo k'an balimakɛ Kasim fo k'an karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ san ɲɔgɔn caman b'Ala bolo Ala ka yira an na ni si ani kɛnɛya ye Ala ka hinɛ an ka tagabaga ninnu na Ala ka yafu ma bato minnu bɛna kɛ ani su minnu bɛna don an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ minɛ ansaru an bɛ min fɔ dɔrɔn o le ye hali bi wulikajɔ ni cɛsiri ye an ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛɛ kɛ kelen ni Ala sɔnna ma Ala ka dɛmɛ bɛ na ka ɲini Ala fɛ fitinɛ min bɛ Mali kɔnɔ Ala ka ban pewu Ala ka bɛn sabati Mali la Ala ka bɛn sabati Burkina yan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛn sabati diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye sɔli ala rasulil karim salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu san ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala ka yira an na ni si ani kɛnɛya ye o tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔlakaw olu caman de kun kɛlen don ka kɛnɛ in lamasaya an karamɔgɔ sɔrɔla ka bɔ ka silamɛ jama bilasira fɛn min sɔrɔla an karamɔgɔ ka bilasiraliw la Shirifila TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka o ɲɛmada alhamdulillah bi sɔgɔmada in na an bɛ kɛnɛba kan an bɛ misiriba kɔnɔ n'o ye Jamiyat Ansarudine Islam ka misiri ye min ye karamɔgɔ hakilina jɔni ye min ye karamɔgɔ ka lasuli baara ye min ye karamɔgɔ ka bilasirali baara ye an b'o misiri kɔnɔ nin kɛnɛ in kan yan minnu bɛ lamɛnni kɛra yan ani minnu yɛrɛ ti yan n'u bɛ lamɛnni kɛra bɛɛ bɛ fo sabu ni Muharram kalo jɔra mɔgɔ mɔgɔ bɛ kira somɔgɔw fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Ala nɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ tiɲɛ nɔfɛ fɛn dɔ bɛ jigin i kɔnɔ min bɛ jigin i kɔnɔ o ye Ala kira somɔgɔw tɔɔrɔ min y'o sɔrɔ ani ko min kɛra o la o bɛ jigin i kɔnɔ i b'a bila cogo di i b'a bila ni yɛrɛ b'i faamu ko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen n bari alisilamɛw nin kalo in ko Muharram kalo kaloba don bonyaw kɛra a kɔnɔ hɛrɛ kow la ɲɛtagaw kɛra a kɔnɔ ko caman fɔra a kɔnɔ o ko ninnu na durusu lo ani ibaru ani hawadisu darsu caman bɛ nin kalo in kɔnɔ wajulu caman bɛ nin kalo in kɔnɔ taasi caman bɛ nin kalo in kɔnɔ ko minnu b'a kɔnɔ an da bɛ se o ma Ala sɔnna bi komi an y'a fɔ ye cogo min na nin kɛnɛ ɲɔgɔn bɛ sigi diɲɛ fan bɛɛ fɛ an sɔrɔ bɛ dugu o dugu min na ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ Ala ka somɔgɔw ko kalama mais san'an ka dɔn ka walanda la an bɛ fɛ ka fitinin di denba ni denfaw ma denbaw ani denfaw ko b'a bolo dɛ diɲɛ bɛ ɲɛgan fɛn fɛn min na bi diɲɛ bɛ degu o degu la bi denbaw ani denfaw aw nɔ don an nɔlɔ kɔrɔ ye jumɛn ye an b'a ɲinina cogo bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka bila an ka baaraw la a kɛra commerce ye o a kɛra sɛnɛ ye o a kɛra école kalan ye o a kɛra fɛn o fɛn min ye bi diɲɛlatigɛ sira kan an bɛ mɔgɔ ɲumanw de fɛ ka se ka bila a baara sira kan a kɛra président ye o a kɛra ministre ye o a kɛra mɔgɔ mɔgɔ min ye an bɛ fɛ bi ka mɔgɔ ɲumanw de sɔrɔ k'u bila o baara kɛli la an ka se ka wasa o dun bɛ sɔrɔ cogo di o bɛ sɔrɔ cogo di o bɛ sɔrɔ ni min ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara wallahi summa wallahi a ye min fɔ an ɲɛna anw min ye denfaw ye a ye min fɔ an ɲɛna anw min ye denbaw ye billahi lazi la ilaha illa huwa n'an taara o kan wallahi i bɛ bila poste la n'i ka sara tɛ i mago tɛ foyi la tuguni n'i ka sara tɛ i mago tɛ se foyi ma tuguni hali i ka sara i bɛ diɲɛ fan kelen kɔ ko lahara bɛ se karamɔgɔ kumana koyi o karamɔgɔ y'an b'a fo alimu alama shamsu shumushu baharul buhuru ala k'a mɛn an kɔrɔ
yarabi ala k'a mɛn an kɔrɔ ɔ kuma jan tɛ nin kuma fitinin don an ko de denfa ni denbaw an bɛ sɛgɛn ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la a caman ye anw nɔ de ye sabu ni dilanli kɛra min bɛna bila baara kɛli la a kɛra baara façon o façon min ye a kɛra tinni ye o a kɛra fɛn o fɛn min ye a kɛra justice ye o walahi karamɔgɔ ye min fɔ n'o de taara bɛɛ bɛ lafiya o la karamɔgɔ dantira an bɛ foli sama ma kɛnɛ kan yan yarabi ala k'a mɛn an kɔrɔ cijan de kɛnɛ ala k'o di an ma n bari alisilamɛw nin y'an dontɔ ye an ka walanda kɔnɔ ala sɔnna ka bi fana yira an na ala ka san caman d'an ma an fa adama ala ye o min dan ka danfɛn adamaden tɔ bɔ adama na n'o ye mɔgɔninfinya ye o daminɛ an fa adama de la adama ala sɔnna ka a dan k'a bila alijinɛ kɔnɔ ka tila ka hawa dan ka bɔ adama na o fila ka to alijinɛ kɔnɔ ka mun ɲini u fɛ ala labatu tɛ dɛ ala labatu ala y'o ɲini u fɛ a ko bɔ yɔrɔ la ko fala takraba hazi sajarata fatakuna mina zalimin a ye dumuni kɛ alijinɛ kɔnɔ dɛ a y'a yɔrɔ bɛɛ yala mɛ ni yiri nin a kana sa ale ma o tori in de ye ala labatu ye o man dɛsɛ ala batu la dɛ ala labatu la o dɛsɛra yen de ala labatu ala kana an dɛsɛ o la o kɛra min kɛ a ye fɛn bɛɛ kɛ pour que ala bɛ se ka yafa a ma a ma nɔgɔya dɛ an ka jurumu ala ka yafa a ye ala wele a bɛ ala wele min dɔn a ye ala wele a bɛ ala wele min dɔn a labanna ka ala wele ni ala kiraba muhamadu ye huseni mɔkɛ a tila ka ala wele ni o de ye ala sɔnna o min ye an fa adama yɛrɛ ye e bɛ an fa adama bɔ wa ne b'a bɔ wa an fa adama dɛsɛni pewu a ye jɔn de wele ala kira a ko ala n b'a ɲini i fɛ i ka yafa n ma mamadu kama ala ko i ye mamadu tɔgɔ ye i y'a ye a ma dan fɔlɔ e y'a ye cogo di a ko n y'a ye la reçu pliera la reçu sama se n y'a sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ yen la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala ko wa i yafara mamadu kama ala ko a yafara a ma yarabi ala ka yafa an ma mamadu kama ala ka yafa an ma shirifu kama a ko o yafa kɛ ni adama na o bɛnna muharamu kalo ko a bɛnna o tile 10 de ma kalo ba don dɛ ko caman b'a kɔnɔ ɔ kɔrɔnɛ bɛ min fɔ an ɲɛna ala ta kumakan bara kɔrɔnɛ ko an ma a ko inna idda shuhuri inda allahi 12 shahran yawma khalaqa samawati wal ardi minha 4 hurum a ko alahu taala don min na a ye dugukolo dan ka sankolo dan sankolo ni dugukolo 2 dantɔ ala fɛ ko a ye kalo 12 dan ka bila diɲɛmɔgɔ ye u k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ a kɔnɔ ko o kalo 12 la kalo 4 baara o bɛ wele ko hɔrɔma kalo o kalo 4 nin kalo in y'a daminɛ ye n'o ye muharamu kalo ye muharamu kalo ye san kalo daminɛ ye wa san kalo laban fana don o la san kalo laban min don an bɔra laban na an ye daminɛ laban in min kɛra an fɛ alabato la min kɛra an fɛ cɛsiri la yarabi ala kɛ baraji ye an dɛsɛra min na o la ala ko an to an ka se k'o kɛ san daminɛ kalo la muharamu kalo kalo 4 min b'a n'o ye hɔrɔma kalo ye muharamu y'a dɔ ye muharamu kɔfɛ zulhijja zulkaada ani arajab o tuma na zulhijja zulkaada o tɛmɛna zulhijja tugura o kɔ muharamu tugura o kɔ mais arajabu o bi shabana ale ni jumada le cɛ o la an b'Alahu taala deli ala ka hɛrɛ caman k'an ye nin kalo in hali kafiriw tile u y'a bonya kafiriw tun b'a bonya o tɛ kɛlɛ k'a kɔnɔ o tɛ foyi k'a kɔnɔ tɔɔrɔ la ni mɔgɔ kɛlɛla zulkaada la i t'i ta sara hali n'a ye mɔgɔ faga i fɛ e t'i ta sara zulhijja bɛ ten muharamu bɛ ten ɔ ni muharamu kalo banna sa safaru bɛ jɔ safaru la tajuru sara de bɛ yen
olo kalo in tɔgɔ mɔgɔ fɛ kuma caman tɔgɔ dɔ fɔra ko kalo jugulo parce que kɛlɛ de bɛna k'a kɔnɔ an tajuru saraw sinon kalo bɛɛ ye ala ka kalo ye ala ka hɛrɛw ka ɲi alisalamaw ashura la fana nabilahi musa i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana sera nabilahi firawuna na ka bɛn nin kalo in na tile 10 fana de ma firina kojugu kɛ dɛ yuzabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum abi égyptiens dencɛw faga ka denmusow to yen o fana kɛra nin kalo in na ko a ka o fanga jugu in banna ka bɛn nin kalo in tile 10 de ma musa sera la ala ye ba ci musa n'a ka mɔgɔ tɛmɛna ba kan firawuna n'a ka mɔgɔw tora baara ko o kɛra ka bɛn nin kalo in fana tile 10 de ma yarabi ala k'an san jugu la o kɔfɛ nabilahi yusufu ala y'a sigi fana nin kalo in tile 10 la ka taa d'a fakɛ ma san caman kɔfɛ fa jigi tigɛni kɔfɛ ala ye nabilahi yusufu segin ka taa d'a fa ma o bɛnna nin kalo in fana tile 10 de ma ko caman kɛra kɔnɔ yarabi an ka fɛn minnu tununa ani dugu minnu bi an kan ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli nabilahi yunusu alayhi salam yunusu fana ala y'a ci bani israilakaw ma mais u kun taara sigi o don na iraki jamana kan dugura min wele ko Ninawa u taara sigi yen de a bɛ Musul ka département de kɔnɔ a bɛ jamana min kɔnɔ o ye iraki mais k'u kun bɛ se mɔgɔ 100 ni kɔ ma yunusa cira ka taa olu nɔfɛ o yɔrɔ la ka taa la ka ci f'o ɲɛna k'o ka ca koyi yunusa taara ala ka ci fɔ ninnu ɲɛna san 30 ani san 3 cɛ 2 de tubira cɛ 2 a ma nɔgɔya dɛ e bɛ mun fɔ an ka zamzamiw ye mɔgɔ joli de tubira ale bolo mɔgɔ joli ye ala dɔn ale bolo ala kana kɛ hasidi ye yunusa a dimina ala ka ɲangata natɔ ale ko nin t'ale sɔrɔ ye ale ko a bɛ taa ka bɔ yen ɲangata ka jigu kan ale yɛrɛ bɛ taa ala k'o ten tɛ dɛ ne de bɛ kuma i fɛ ne de b'i sauver ne de b'i kɔlɔsi ne ma kuma fɔlɔ n'i ko i bɛ taa i ka ko b'i yɛrɛ bolo yunusa labana jɛgɛ kɔnɔ o la fɔlɔ la ni ala wele kun tɛ a ka ala wele cɛsiri ala wele kun tɛ a tun tɛ bɔ dɛ a tun bɛ mun fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin a ko masa foyi tɛ ala kelen kɔ ko ale y'o dɔn dɛ wallahi ale y'a dɔn ala de ye kelen ye sanfɛ ani duguma i bɛ fɛn o fɛn na ala de ye kelen ye a ko ne ye n yɛrɛ tɔɲɔ ala e tɛ dɛ ne de y'a kɛ ne ye n yɛrɛ tɔɲɔ ala ko sisan n y'a faamuya a bɔra jɛgɛ kɔnɔ o fana bɛnna ni kalo tile 10 ma yarabi ala k'an ka degun jugu ala k'a wuli ala ka hɛrɛw k'an ye o kɔfɛ nabila ibrahima namuruzu a n'a ka jamana mɔgɔw bɛɛ lajɛlen o k'u ka nabila ibrahima faga fagali kow daminɛna k'a labɛnw sabati ka tasuma mana k'a bila tasuma kɔnɔ tasuma manana n'a ye ka mana n'a ye fo ka taa tasuma faga nabila ibrahima tora tasuma kɔnɔ tasuma ma foyi k'ara kɔrɔn aya ya nar kun bardan wa salaman ala ibrahim barakallahu fikum ala ko tasuma bɛ mɔgɔ fɛn jeni ni se dɔ de ye se dɔ bɛ yen a bɛ jeni kɛ n'o ye n'o se bɔra la a tɛ se ka foyi kɛ a tɛ kɛ fana ala ɲinɛ ma o kumana ala ye o de bɔra ko kɛ sumaya ye olu de kɛ ganiya ye kɛ sumaya ye Seydina Ibrahima kan ani kisi Ibrahima tasuma ma foyi k'ara o de b'a fɔ ko fɛn yɛrɛ ye fɛn 4 don tasuma fɔɲɔ ji ale ni bɔgɔ waati min na sitana ko ibilisa ko ale ka fisa ni adama ye ko ale dana ka bɔ tasuma na ko adama dana ka bɔ bɔgɔ la o ko a m'a faamu de tasuma de fanga ka dɔgɔ ninnu bɛɛ ta ye ko hali n'i ye ji kɛ daga la ka dɔgɔ don a kɔrɔ a bɛ tobi min kɛ ji bɛ wulili min kɛ ji bɛ mɔnɛ kasi de kɛ ko ni daga in cɛ ale bɛ tasuma in faga de daga de b'a ni tasuma cɛ o kɔrɔ ye ko tasuma a fanga tɛ se ji kɔrɔ o kumana nabila ibrahima ala y'a kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ la k'o fana bɛnna kalo in tile 10 de ma ko caman kɛra kɔnɔ ninnu ye sɛbɛnnifɛnw ye u b'a langali
mais mi ye kabako ye n'o kan ka mɔgɔ kabako ni mɔgɔ kan ka mɔgɔ ɲininka o la o de ye kira mɔden min fagara kɔnɔ o kuma fɔba le man ca tuguni fɔla ye minnu sɔn hakili dumaya la ani mɔgɔ mɔgɔ ko bɛ an karamɔgɔ fɛ a Seyidi Sherif Usman Madana Haidara silamɛya fɛn o fɛn min bɛ yen ko a dogora a y'a bɛɛ langali e yɛrɛ ye hakili don yɔrɔ sɔrɔ a ko bɛɛ la karamɔgɔ an b'a fo urali silamɛw nin kalo in na Huseni fana a fagara nin kalo in de la a ma kɛ ko nɔgɔ ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ kan yɛrɛ ɲininka nin kɛra cogo di ka mɔgɔw sɔrɔ ora an b'a fɔ cogo di nin kuba minnu kɛra Ala fɛ nisɔndiya ko lo mɔgɔ b'a faamu cogo min na mais ko wɛrɛ min kɛra a kɔnɔ n'o ye Huseni ka fagali ye o ka girin nin bɛɛ ye o bɛ mɔgɔ ɲina nin bɛɛ kɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka sababu kɛ juma ye kira mɔden Huseni kira ye min kanu kira kɛra fɛ min bamuso ye Fatumata Zahara ye o tun b'o wele ko Umu Abiha kira kɛra Fatumata fɛ dɛ sɛbɛnni fɛnw ye fɛn min sɛbɛra fɔli t'a ban fiyewu fa wolola ko fa ba sabu bamuso fatura k'a fitiniman to ba fatura Khadija ka to a si bɛ san 5 muso wɛrɛ tɛ du kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen du kɔnɔna ko bɛɛ tun bɛ ale de bolo a fa hinɛ baara a b'a fa dɛmɛ denmisɛn san 5 bɛ se ka mun kɛ mais o bɛɛ la a y'a jɔyɔrɔ kɛ o den de ye Huseni ye Alakira ye mun fɔ a ko Fatumata bid'atu minni ne yɛrɛ fari dɔ de ye Fatumata ye ale y'o fɔ kɔrɔtɔlɔ ma ɔ Huseni ani Hasan olu fila bɔra o de la o bɔra cɛ min na o de ye Ali ye Ali min Alakira ko a ko Seydina Ali a ko wallahi mɔgɔ si tɛ ne Muhamadu dɔn Ala ani e Ali a ko mɔgɔ si tɛ ale Alakira dɔn fo Ala ni Seydina Ali o den de ye Huseni ka tila k'a fɔ Aliyu fana ma ko Aliyu mɔgɔ si tɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ Ala ani ne Muhamadu anw de b'i dɔn o den de ye Huseni ye Huseni juma Huseni min Alakira yɛrɛ y'a bonya n'a karama yira silamɛw la tarikuw y'a sɛbɛ sɛbɛnifɛnw y'a sɛbɛ Alakira tora seli la Huseni ni Hasan nana yɛlɛ Alakira kan k'a to a bɛ seli la a ko a b'a kun wuli Jibirila ko k'o la a to yen fo ka jigin o yɛrɛ ma o ma kɛ dogora dɛ o ma kɛ mɔgɔ y'a fɔ ɲɛna silamɛw tun bɛ misiri kɔnɔ o don bɛɛ y'a ye o ye koba ye dɛ o kɛra denmisɛn minnu kama dɛ o kɛra cɛ min kama dɛ o cɛ de fagara silamɛw bolo an ka fɔ selilaw n'a jara ye a ma nɔgɔya dɛ Huseni o kɔfɛ Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a tila ka Huseni ta k'a yira mɔgɔw la a ye Huseni ta k'a yira adamadenw na silamɛw la k'a yira o la misiri kɔnɔ a ko Huseni minni wa ana min Huseni ahabba Allahu man ahabba Husenan k'a yira o bɛɛ la Huseni ne dɔ i b'a faamuya ko Alakira ye fɛn dɔ faamu silamɛw fɛ n ta tɛ se nin ma i b'a faamuya Alakira ye ko dɔ dɔn Huseni ka ko la i b'a faamuya Alakira ye ɲɛsigi dɔ kɛ Huseni ka ko la sabu mɔgɔ bɛ taa fɔ tuma min na i den ma wala i ka mɔgɔ ma ka fɔ mɔgɔ ma a ye nin kɔlɔsi dɛ a ye nin den nin kɔlɔsi dɛ ne dɔ don o kɔrɔ a ye fɛn dɔ faamuya Alakira a ye Huseni yira silamɛw na a ko Huseni bɔra ne la dɛ ne fana bɔra Huseni na a bɔra ne na an b'o faamuya a ba ye Alakira denmuso ye a fa ye Alakira dɔgɔkɛ ye a bɔra la o ye tiɲɛ ye mɔgɔ b'o faamuya mais Alakira ko ale yɛrɛ fana bɔra la an ka joli kelen don mais a ye min fɔ ka da ko Ala n b'a ɲini i fɛ kɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ mɔgɔ min kɛra Huseni fɛ i b'a yɛlɛmɛ dɔrɔn ba mɔgɔ bɛɛ la mɔgɔ min banna Huseni na Ala kana an baara Huseni ani Hasan n'o y'a kɔrɔkɛ ye ninnu de ye alijinɛ jeunes ye c'est alijinɛ denw bɛ yen quoi mais ne ko alijinɛ jeunes ɲɛmɔgɔw o fana y'a damana ko ye dɛ Hasan ni Huseni shababu ahlil janna
ko aljina kɔnɔna kamelen ninnu mun bɛ don aljina kɔnɔ funankɛndu o bɛɛ ɲɛmɔgɔ bi Hassan Hussein de bolo o Hassan Hussein fana fagara bɛn kalo tile 10 ma a ma nɔgɔya dɛ Hussein a bangena Madina de silamɛya sanji 4 na a bangena Madina a muna Madina min y'a kalan ala kira yɛrɛ don o b'a fɔ an ka silamɛya tarikun kɔnɔ ko denmisɛn minnu ye bay'a kɛ k'a sɔrɔ u si ma balokuya u ma tɛmɛ san 7 kan Hassan Hussein baara Abdullah ibn Zubair baara Abdullah ibn Mas'ud baara Abdullah ibn Abbas baara u si ma san 7 sɔrɔ ala kira de bay'a de ninnu ma f'u bɛ to ka waso ko anw de ye denmisɛnw ye minnu ye bay'a kɛ ala kira bolo k'a sɔrɔ u ma balokuya ko anw don bɛɛ m'ale sɔrɔ hali anw yɛrɛ minnu bi yan dɔ b'a fɔ ko wallahi ko n'ale tun kɛra jeune ye k'a tun ka bay'a kɛ a jeune lama k'a tun yɔrɔ caman dɛ mais a ma tiɲɛ i cɛsiri halisa a bɛ ɲɛ o ala k'a ɲɛ ka d'a ma Hussein ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kira Hussein fɛ Hussein ala kira fatunu kɔfɛ a tora Madina a bamuso fana fatunu kɔfɛ a tora Madina ka Sayyidina Abubakar ka waati kɛ ka Umar ka waati kɛ ka a fagɛ Ali ka waati kɛ ka Usman ka waati kɛ waati min na ni silamɛya sera Madina san 41 ma san 41 na hijira sanji 41 na Aliyu fagara o de la mun nana i b'a dɔn kira somɔgɔw ala y'o ci de réconciliation min bɛ wele ko bɛn ni kelenya dɛ silamɛya kɔnɔ Hassan de y'a daminɛ silamɛya sanji 41 na a ye silamɛw bɛɛ wele k'a fɔ anw tɛ ɲɛmɔgɔya fɛ dɛ ala ye min di an ma o ye anw bɔ ni mɔgɔ y'o dɔn an ye o ye an bɔ ni mɔgɔ m'o dɔn fana o ye an bɔ ale bɛ min ɲini u fɛ mɔgɔ minnu bɛ u nɔfɛ jugu ni ɲin dɔn tɛ tuguni bɛɛ ka tugu mɔgɔya kɔ ka silamɛw wele k'u bɛn kelen ma o don o bɛn in valeri ani o bɛn in jɔyɔrɔ a ye min di silamɛya ma fo ka lahara ka se silamɛya tɛ ɲinɛ a kɔ u b'a wele ko amul jamaa o kɔrɔ ye mun tɛmɛna amu tafaraku de tun bɛ yen san minnu tɛmɛna farafara de tun bɛ yen mais Hassan nana ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u y'a wele an ka silamɛya tariku la ko amul jamaa ko silamɛ jama fara san ɲɔgɔn kan silamɛya sanji 41 na Madina Hussein tora yen fo ka taa mɔgɔya ka fanga ban o kɔfɛ a denkɛ nana Yazid nana o de kɔfɛ sisan Hussein nana ɲinɛ k'a bɛ taa Magan Kufa kaw ka lettre y'a sɔrɔ Magan de o ko lettre min cira ka na d'a ma Magan na an fɛ Kufa silamɛya tiɲɛni don na silamɛya ɲɛ yira an na an bɛ tugu i kɔ an ka diinɛ an tɛ k'a ɲɛdɔn dɔw bɛ na ko tan dɔw bɛ na ko tan anw bɛ ala de kɔ ani kira somɔgɔw o tuma nasigi an cɛra an ka silamɛya tiɲɛ sɔrɔ an ka lahara ɲini tiɲɛ sɔrɔ an ka silamɛya dilanni tiɲɛ sɔrɔ e kana sigi anw cɛla Kufa a m'u jaabi o ko lettre ba kelen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Magan a fɛ lettre ba kelen a ka sɔrɔ ka wuli sisan k'a bɛ taa o lettre di jaabili la ala ka diinɛ la Yazid kɛlen k'a mɛn ko a bɛ taara ye n'a dun taara se yen n'o yɔrɔ mɔgɔw farala kan diinɛ olu bɛ min ɲini na o tɛ sɔrɔ olu ta ye ɲɛmɔgɔ ko ni bonya ko ye ni nin taara yen o y'o bannen ye o y'a kunbɛn sani a bɛ se yen taara kunbɛn Karabala de sani a bɛ se o yɔrɔ la a ma nɔgɔya dɛ waati Hussein ye a ɲini u fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na a nakun tɛ kɛlɛ ye o k'o tɛ hakili tɛ min na olu baara koyi u y'u ka labɛnw kɛ a ma ɲɛ min kɔ a kɛra kɛlɛ yɛrɛ dafali ye wallahi Hussein kelen ye mɔgɔ minnu faga mɔgɔ ninnu ala dɔrɔn b'a hakɛ dɔn a ma kɛ ale dɛ parce que mɔgɔ minnu b'ale kɔfɛ ani mɔgɔ minnu nana ale kɔ jugu kana se ka se o mɔgɔw ma dɛ Hussein tun bɛ don u n'olu cɛ pour que ka se ka mɔgɔw kunbɛn ka bɔ ale ka mɔgɔw yɛrɛ la cɛfarinya min tun b'a la jagɛlɛya min tun b'a la alliance min tun b'a la o y'a permettre a yɛrɛ donna jugu cɛ fo ka jugu kamana kan f'u ye kɛlɛ bila fɔlɔ an ka kɛlɛ jɔra nin taara tuma n'a taara ta a ma ɲi dɛ ka renfort fana wele ka fara wɛrɛ kan Hussein a janfara tiɲɛ de ka fara mɔgɔ jɔ ka mɔgɔ
80 ani fila dɔw y'o sɛbɛn dɔw ko a ka ca ni mɔgɔ 70 ye mun fagara kira somɔgɔw ra ani o kanubaga minnu tun bɛ kɛnɛ kan mɔgɔ 82 ani fila dɔw ko mɔgɔ 70 ani kɔ min fagara bon e ni ne ka ɲɔgɔn ɲininka kira den a mɔden silamɛ bɛ sɔn ka muru ta k'i ɲɛsin o ma k'i b'o kɛlɛ silamɛ bɛ sɔn ka hali k'a nɛni yɛrɛ hali an ka silamɛya ye min fɔ a ko subul muslim fusukun wa qitaluhu kufrun o sɛbɛn n'an fɛ i silamɛ ɲɔgɔn n'i y'a nɛni k'i ye ala ka sira bila o de ye fasigu ye o ko n'i y'a kɛlɛ don i kafiriyara bon olu bɛ tila ka muru ta k'a ɲɛsin ala kɛra denkɛ ma k'a ɲɛsin ala kɛra mɔdenkɛ ma k'a ɲɛsin silamɛya jigi ma silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ma k'a ɲɛsin o ma k'u b'o faga i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali mɔgɔ fɛ bɛ i bɛ ɲɛ ko silamɛw tun don wa o bɛ o kun ye mun de min hali n'i sura n'i kira den yɛrɛ la wala mɔden yɛrɛ la i ka su b'i bila fɔlɔ i bɛ ɲɛma lɔ kɛlɛ ganni min ye mɔgɔ mɔnɛ ka mɔgɔ yɛrɛ jɔrɔ ji yɔrɔ in ye Karabala ye a yɔrɔ ka ɲi kojugu Karabala yɔrɔ nemani ba de ye ji bɛ yen u ye ji tigɛ o la a nana a ka den de ta sisan sa ko minɛnw kɔni ye an bɛɛ tɔɔrɔ anw bɛ se k'an ta mun ye mais nin den nin n b'a ɲini aw fɛ a ye dɔɔnin d'an ma dɔrɔn an k'a di den nin ma a tora kuma na u ye kala fili ka na turu o den gɔnɔ na k'o den faga c'est à dire hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ e yɛrɛ ɲɛna ne ye nin mɛn ko nin kira mɔden na minnu y'a kɛ ne kun y'o sɔrɔ a ti ja dɛ mais an b'a kalifa Ala ma kuma in bɛɛ kun ye juma ye yuriduna liyutfi'u nura Husayna u bɛ fɛ ka Husayn ka nɔrɔ tunu ka ka bonya tunu wa ya Allah Ala tɛ sɔn u ye fɛlɛ min tigɛ ni kira ten a banna an y'an yɛrɛ sɔrɔ an lafiyara yɛrɛsago kɛ dansago kɛ diinɛ kɔnɔna na k'o kɛ diinɛ tɔgɔ ye u k'u bɛna fɛrɛ o min ma Ala ma sɔn kira somɔgɔw tɛ ban Ala ma sɔn Hussein kɔni fagara a bɛnna jumalo ma nin kalo in tile 10 Karabala a fagara yen de mais cɛ kelen tun n'o ye Harisi ye Harisi kɛlen k'a ye a bɛ jugu fɛ dɛ a kɛlen k'a ye u ye ji tigɛ u la u y'u tɔɔrɔ u ɲɛ ganna Harisi désertera ka bɔ jugu fɛ ka na fara Hussein ka mɔgɔw kan a kelen wallahi ale yɛrɛ ye nin gɛlɛya min ye a tɛ ji d'u ma k'u degun k'u tɔɔrɔ ale yɛrɛ tun ye jugu ye dɛ mais a tubira ka taa fara Hussein kan lahara jɔ don kira kana ale ye jugu fɛ ko a tun bɛ contre a mɔden ale siranna ka maloya o ɲɛ a taara fara Hussein kan Haris yarabi Ala k'an fara u kan yarabi Ala k'an fara u kan u ko bɛ Sayyidina Hussein ka nɔrɔ le k'u b'a dufa Ala ko nɔrɔ in tɛ dufa nuru misbahul huda don safin naja don ko bɛ Sayyidina Hussein ka nɔrɔ de dufa Ala ko a tɛ kɛ dɛ Ala ye jɔn di an ma a Sayyid Sherif Usman Madan Haidara Ala y'ale le di an ma ko Hussein munɛ o min bi an na Haidara y'a bɛɛ bɔ cɛ min kalanyɔrɔ donna Segu san 6 kalan min fɔra Segu nin ye kan ale ta dɛ a bɔra n'a ye du kɔnɔ de du kɔnɔ fɛn in dɛ ɲaga o le la n tɛ san 6 kalan Ala bɛ se ka fɛn bɛɛ d'i ma a kɔnɔ dɛ mais a bɔra yɔrɔ min na de a kalanyɔrɔ dɔnna a wulila ka jɔ a ye min fɔ a n'a ye min kɛ diɲɛ na an tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ anw b'a fɔ hali an tɛ tamagaya a ɲɔgɔn tɛ yen a fɔ yɔrɔ bɛɛ dɔw bɛ se ko ma diɲɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ a ɲɔgɔn de tɛ yen anw m'a fɔ k'an b'a fɔ a sɛbɛnna kitabu la dɛ anw yɛrɛ ɲɛ ye min ye bɛɛ ye a kuma fɔ nin a ma kɛ mɔgɔ ɲɛna ko komi kulonkɛ kuma lo wa bɛɛ bɛ sigi ka kuma fɔ bi bɛɛ atul islamiya karamɔgɔ ye o min fɔ karamɔgɔ wulila nin bɔra min a bi jɔn mɔgɔ si ma nin fɔ fo dɔw b'a fɔ k'a ti kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ fiyewu o girinna ka taa ka girin ka taa bɛɛ nana i sigi k'i sonsoro ko heyi karamɔgɔ ye min fɔ tiɲɛ la a b'a kɔnɔ anw kɔni ma se k'a kɛ de u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ a ma se ka ɲɛnabɔ Hussein ka nɔrɔ a tɛ tunu yeelen min don a man ka ban karamɔgɔ yɛrɛ ye min kɛ o de ye mɔgɔ dilanli ye mɔgɔw dilan nɔrɔ in tɛ se ka tunu a ye cɛw dilan ka musow dilan o de ka gɛlɛn diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ dilan ma nɔgɔ dɛ
Seydina Useyni ka nɔrɔ a tɛ tunu dɛ ka karamɔgɔ to yen k'a denw fana to yen Mamadu Madani a ye min kɛ Ala ka diinɛ na a bɛ lankale sani diɲɛ wuli a tɛ fɔ ka ban Ala ko mɔgɔ min sara ale Ala nɔfɛ o taayɔrɔ ye alijinɛ de ye a dɔ kɛ n'o ye Cheikh Ahmad Tidiane ye n ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn o y'a ɲininka de b'a fɔ ko a ɲɔgɔn karamɔgɔba min kalannen bɛ ko munna a bɛ taa yɛrɛ bila nin ko fasɔn ninnu na ale m'a faamu o ale m'a faamuya ninnu m'a kalan yɔrɔ la ko y'a ta o so kɔnɔ de Cheikh Ahmad Tidiane a bɛ kalan fɔ bi a bɛ kisi tigɛ bi a bɛ diinɛ kuma fɔ bi a ka bon dɔgɔtɔrɔw hakili ma a ka bon masitɛriw hakili ma a ka bon karamɔgɔba ninnu hakili ma f'u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ko la a bɔ n dɔnni ye min Ala y'o kɛ karamɔgɔ yɛrɛ balolen ɲɛna wallahi karamɔgɔ bɛ dugu la bi a den n'u y'a den ko fɔ f'a bɛ maloya mais Ala m'o kɛ an karamɔgɔ la Useyni ka nɔrɔ a tɛ tunu dɛ o kɔfɛ karamɔgɔ den wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye tɔgɔ ye Badara ye n'a ye wajilu kɛ i bɛ kabakoya Haruna bi ten Iba yɛrɛ bi ten hali a musomanw bon Ala ye nin kɛ karamɔgɔ gɛrɛsɛgɛ ya gansan tɛ dɛ kira mɔden a ko fitinin tɛ dɛ karamɔgɔ wasanen bɛ bi cogo min na n'i y'a denw filɛ i ɲɛ bɛ fa silamɛya la n'i y'a denw filɛ silamɛya bɛ diya i ye n'i y'a denw filɛ silamɛya nege bɛ don i la o kɔfɛ n'i ye anisariw filɛ a n'a karamɔgɔw i b'a fɔ k'i mɛnɛ i yɛrɛ kan karamɔgɔ ye dilanli de kɛ a ye mɔgɔ de dilan fo bɛɛ bɛ degun ni yɛrɛ ko ma bɛ se ka caman kɛ n tɛ silamɛya kun tora waati min na n'an wulila k'a sɔrɔ anw yɛrɛ ye kalan kɛ karamɔgɔ minnu o caman sa dɛ dɔw kɔni sarala ka hinɛ o la mais minnu balo bɛ yen hali bugo yan o bi yan n'u yɛrɛ ye an ye bi k'an ye ɲɔgɔn ye u bɛ min fɔ an b'a dɔn o la Seydina Useyni ka nɔrɔ a ma tunu an karamɔgɔ a ye diɲɛ bɛɛ ɲɛ yɛlɛ a ye kuma minnu fɔ denfaw ye a ye kuma minnu fɔ denbaw ye a ye min fɔ fonctionnaires ye a ye min fɔ jamanatigiw ye a ye min fɔ ministres ye a ye min fɔ justice ye a ye min fɔ mɔgɔ bɛɛ ye ne ma dɔrɔn dɔrɔn ni mɔgɔ mɔgɔ kɔni taara ale kan i ka diɲɛ bɛ kɛ i bolo didun de ye diɲɛ bɛ kɛ i bolo i n'a fɔ mɔgɔ bɛ kan ka di de dun yɔrɔ di kan ka di dɛ diɲɛ bɛ kɛ i bolo ten de mais n'i ma sɔn o ma i kɔni b'a ɲini yɔrɔ wɛrɛ la i bɛ tila ka tiɲɛ in di karamɔgɔ ma ko nin don a dan tɛ Jibirila bɛna don min na ka na cira di Alakira ma n k'a tun bɛna sunsurun de ka diɲɛ ɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka don o sanni y'o fɔ a ka waati tɛmɛnen na yen Jibirila bɛ na n'a nana se a bɛ jɔ fɔlɔ de ko Alakira Mamadu Ala ko n k'a fo o y'a sɔrɔ i ma don fɔlɔ dɛ a jɔni bɛ yen ko Ala ko n ka salamu bila i kan ko k'i fo ɔ foli tun bɛ kɛ duda min na Jibirila yɛrɛ jɛ ka taa jɔ duda min na o duda jɛnw de ye ninnu ye an bɛ kan ka min fɔ tan an karamɔgɔ a n'a bɔra mun na ani minnu bɔra karamɔgɔ la Jibirila de tun bɛ na ninnu ka so kɔnɔ bonya in tɛ tunu dɛ bonya in bɛ taa yen de sa f'an ka taa se alijinɛ kɔnɔ Ala ko nɔgɔya ye alisilamɛw Useyni ko a nɔrɔ tɛ se ka tunu dɛ abada ko sabu Useyni nɔrɔ Ala y'a dan ka bɔ ale Ala ka se de kɔnɔ Useyni nɔrɔ dan ka bɔ Ala ka se la ɔ fɛn min bɔra Ala ka se la Ala ka se bɛ ban wa a ti ban Ala ka se ti ban Ala de ye setigi ye min ka di a ye a b'a kɛ o Ala ka se ni nɔrɔ bɔra o la o nɔrɔ yelen kɔni o bɛ mɔgɔw tɛgɛ talen fo alijinɛ kɔnɔ ninnu nana ka mɔgɔw de sauver n tɛ Ala yafara o ma o Ala ye n fɔ kɔnɔ aya la a ko innama yuridu Allaha liyuzhiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tathira e yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka n'i ka fini ko e yɛrɛ bɛ n'i ka fini ko i y'o k'a gɛra n'i ka samara ko i k'a gɛra n'i ka daga ko i k'a gɛra ɔ ni e y'i ta ko n'o bɛ kɛ n'Ala ye min ko o bɛ se ka nɔgɔ cogo di Ala ko ne de y'o saniya nɔgɔ ci nakura ne de y'o saniya nɔgɔ in fila bɛɛ kɔnɔna ta ani kɛnɛma ta n'o tɛ n'i ye kira mɔdenw filɛ ka Useyni filɛ ka Hasani filɛ ka Fatumata filɛ u ka kɛwale minnu kɛra mɔgɔ kun ka ca o mais u ka nɔ tora mɔgɔw hakili la u ka ladege tora mɔgɔw bolo fo ka na bila an yɛrɛ ma komi bi karamɔgɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ Useyni olu ta kun ye juma ye Ala anw jɛna an nin yɛrɛ kɔ Ala an sɔnna tɔɔrɔ ka an sɔrɔ Ala anw kɛrɛla
amana fɛn fɛn min sɔrɔ diɲɛ ya dɔrɔn ala y'i ka jɔn an ka sigi o tɛgɛ ta ka t'o di an mɔkɛ ma an ka taa alijinɛ kɔnɔ n tɛ ala ma tila wa ala ko n y'u gɛn ala ko n y'u saniya e mana fɛn o fɛn min fɔ o bɛ se ka mun k'o la a tɛ se ka foyi k'o la yɛrɛ bi Huseni an bɛ dugawu de kɛ ala ka an n'a fara ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ karamɔgɔ ani ahlu bɛtiw bɛɛ bi don ma nɔgɔ dɛ bi ye kasi don yɛrɛ yɛrɛ de ɲɛji yɛrɛ bɔ don Huseni faga cogo a ka bon hakili ma mun ye silamɛw sɔrɔ a kɛra cogo di ni nin kɛra a kɛra cogo di i b'i yɛrɛ ɲininka de ni anw fɛ bi yan nin bɛ se ka kɛ wa mais a kɛra olu bolo kɔrɔnɛtigiw don harisatigiw don i b'a dɔn hali n'a ma se ka ɲɛ bɛɛ fɔ fɛn dɔ bɛ yen ala bɛ min dɔn a ma fɔ n ta tɛ se ka kɛ o sara mun nɔfɛ Seydina Ali diinɛ nɔfɛ la a fagara diinɛ nɔfɛ le a fagara Ali min ye kɛlɛw gɛɲɛ Ali min ye kɛlɛ kɛ ka mɔgɔw kamanagan Ali min bɛ wele ko dɔnni dugu ye alakira ye ko Seydina Ali y'a da ye Seydina Ali a fagara ten de ka fɛɛrɛ tigɛ sisan a muso nɔfɛ n'o ye Fama Zahara ye a ma ɲɛ o fana ma taa dusukasi ni hami ni tɔɔrɔ o fana fatura Huseni Hasani u y'o muso bɔ empoisonné o muso bila k'o empoisonné k'o faga sisan a tora jɔn ye Huseni u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ faga cogo ti ale la o m'a ɲɛ sɔrɔ o nana min sɔrɔ sa ko a bɛna taa Karabala o la olu bɛ taa kunbɛn sa ani mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ ani mɔgɔ hakɛ min bɛ yen o b'o faga o ye kira ka nɔɔrɔ tunutɔ ye k'a ban pewu o ye Huseni ka nɔɔrɔ tunun ye k'a ban an y'a fɔ ɲɛna ko Huseni ka nɔɔrɔ ala ko a tɛ tunu sabu nɔɔrɔ min don fitina daga don ani kurun min don n'o ye kisi kurun ye n'i taara yelen in fɛ i tɛ dibi wɛrɛ ye tuguni fɔ lahara jɔ don ala ko nɔgɔya ye n'i donna kurun in kɔnɔ ji kɔni tɛ se ka taa ni e ye tuguni fiyewu e kisira de Huseni an bɛ ni hali n'an ɲɛ ma kɛ a kɛnɛ kan a ma diya an dusukun ye ahlu bɛtiw an bɛ aw fo nin munni bɔyɔrɔ ala kana kɛ an kɔ dɛ lahara jɔ don ala mana mɔgɔ ɲininka a ye mun kɛ kira denw na kira kɔfɛ kira yɛrɛ y'a fɔ a dara ko ne bɛ min ɲini aw fɛ Mamadu a fɔ ɲɛna e nana ala min yira u la i ye silamɛya min yira u la i ye juguɲuman min yira u la i ye badenya min yira u la k'u ka duw jɔ k'u ka duw jɔ k'u ka jamanaw jɔ ka hɛrɛ sira yira u la i y'o min kɛ u ye i kana sarati ne ni aw cɛ u la ne y'o min kɛ n y'o kɛ ala kama mais a ye kɛ n somɔgɔw fɛ a ye kɛ n somɔgɔw fɛ kira ala y'o fɔ kuranɛ aya nin na ko mawada min bɛ yan koroba min bɛ yan kira somɔgɔw kolo tafsiri i b'a ta ɲɛjugu ɲɛɲuman bɛɛ bɛ segin k'a fɔ ko non ko ni mɔgɔ min fɔra yan dɛ ko mɔgɔ duuru don ala kira Seydina Ali Fatumata Huseni ani Hasan olu de birila bifani jukɔrɔ ko ala ne somɔgɔw de ye ninnu ye ko ni kuranɛ aya kan bɛ olu de ma yɛrɛ bi ala k'an don a la hɔrɔma na alisilamɛw waati cogoya kosɔn Seydina Huseni ka nɔrɔ a tɛ se ka tunu ala ye cɛw di bi karamɔgɔ yɛrɛ ma karamɔgɔw la diɲɛ fan 14 na belebelew bi an yɛrɛ fɛ hali Burukina yan dɔ sigilen tɛ ne yan ni ko o ustazi bɛ minnu cira Burukina kɔnɔ jɔn t'a dɔn ni ko o ustazi Mamadu Adamu Darambe jɔn t'a dɔn karamɔgɔ ye dilanli de kɛ Huseni nɔ na Huseni ka nɔrɔ tɔ karamɔgɔ nana ka n'a da kɛɲɛ waati ban dɛ a denw bɛ taa n'a ye a kanuɲɔgɔnw b'a baara la karamɔgɔ ye wajibi kɛ Burukina faso yan dugura karamɔgɔ bɛ Burukina faso yan Bojulaso hali a dugu kabi ala y'u dan ma se ka ye mana kira somɔgɔw aw wasara kira somɔgɔw aw wasara kira somɔgɔw aw wasara Imamu Shafi'i y'o fɔ aw kira somɔgɔw walayi hali ni aw tora kɔfɛ a ye ɲɛmɔgɔw de ye hali n'a bɛ diɲɛ fan fan min fɛ silamɛya kɔnɔna a ɲɛmɔgɔ de ye aw ye o kumana ko sabu mɔgɔ tɛ ka seli tɛ minɛ i ka seli fana seli i ka lansara seli i ka fitiri seli i ka safo seli i ka nafila seli a tɛ minɛ fo n'i ye sɔli kɛ ala kira kan ma an b'ala fo k'a fɔ yarabi ala ka san wɛrɛ d'an ma Huseni ka nɔrɔ ala ka an don a barika la ala ka don an la hɔrɔma na karamɔgɔ an b'a fɔ ka dugawu caman k'a ye nin kɛnɛ kan k'a yira la an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an dusukun ye an y'o lahiya de di an ma k'a fɔ an karamɔgɔ
an bɛ an iko n'an ni n'an ka nafolo ye fo an ɲɛnakili laban o an bɛ dugawu kɛ Burkina Faso Ala k'a ɲɛ suma Burkina Faso Ala k'a ɲɛ suma gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya ninnu Ala k'a wuli an b'a Ala tala deli an bɛ samiyɛ kuma na samiyɛji ɲuman Ala k'o di an ma ji min bɛ tiɲɛni kɛ Ala k'an kisi o ma an bɛ dugawu kɛ Mali ye an faso filanan an bɛ dugawu k'a ye a bɛ gɛlɛya minnu na a bɛ tɔɔrɔ minnu na yarabi Ala k'o tɔɔrɔ wuli Mali Ala k'a basigi karamɔgɔ ye min fɔ diɲɛ ɲuman ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnya maliyɛnw ɲɛna a faamu ko ɲuman Ala k'a d'u ma Ala ka hasidiyaw bɔ an na Ala ka hasidiyaw bɔ an na an bɛ dugawu kɛ an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen Côte d'Ivoire baara mankan minnu bɛ a kɔnɔ Ala k'a mankanw ban diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mankan ninnu Ala k'a ban n'an karamɔgɔ hɔrɔma ye Ala k'a ban n'an karamɔgɔ hɔrɔma ye Ala k'a ban n'an karamɔgɔ barika ye Ala k'a ban diɲɛ ɲɛ Ala ka diɲɛ lafiya n'an karamɔgɔ hɔrɔma ye Ala ka san caman d'an ma Ala ka n ka jurumu yafa kira bonya kosɔn sallallahu rasul wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wajuli kɛnɛ kuncɛlen kɔfɛ an sɔrɔla ka kuma galamanin tɛngu mɔgɔ minnu nana wajuli kɛyɔrɔ in na u ka nisɔndiyalikanw an'u ka folikan ka lase silamɛ jama ma. Fɛn min sɔrɔlu la Shirifula TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an k'o seereya. Alhamdulillah sɔgɔmada in na Ala sɔnna an nana an ka ŋaniya jira ka na an sen jɔ Asura kɛnɛ kan n'o ye Asura 2020 ye. Bon Ala sɔnna a kɛra an ka misiriba la yan n'o ye Sherifu Madana Hayidara ale yɛrɛ ye misiri min jɔ n'a a kɛwale ɲumanya ye n'a ka ŋaniya ɲumanya n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye n'a ka ŋaniya ɲumanya Burkina Faso yan. Oui bon Asura n b'a fɔ donba do komi kuranɛ y'a fɔ cogo min na ani hadisaw kumana kan k'a fɔ nisɔndiya don do fɛn caman kɛra kɔnɔ bon mais min bɛ anw marqué kosɛbɛ sɔgɔmada in na o de ye bi Asura ka bɛn Muharam kalo tile 10 ma Alakira mɔden a ɲɛjɔyɔrɔ a dusukun feere n'o ye Seydina Hussein ye bon o seyidusuyara a fagara selilaw bolo juguw bolo ka bɛn bidon ma bon vraiment o dusukun kamikami a n'o degun bon o de kɛlen bɛ ka an yɛrɛ degun bi kosɛbɛ parce que ni miirila nin den in ka faga cogo la bon a ye Alakira ye den min jira diɲɛ na k'a jira silamɛ bɛɛ lajɛlen na ka a ka jɔyɔrɔ a n'a ka ɲumanya fɔ bɛɛ ye ka tila ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa ye den kanu Ala ka k'a tigi fɛ k'a kanu ka hɛrɛ k'a ye k'a don alijinɛ na maa o maa ye den juguya k'a kɔniya kira ye danga don a bɛɛ lajɛlen ye mais ka tila k'a ye o fɔra mɔgɔ minnu ye olu nana ka na o de faga ni faga cogo in na n'an y'a jateminɛ Hussein ale de ye kira ka alkisa ye n'o ye mɔgɔ minnu ni Alahu Taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira o mɔgɔ 5 min ni Alakira y'o don birifani jukɔrɔ a mɔgɔ 5nan o de fagara bi ka bɛn bi ma n'o ye Hussein ye a mɔgɔ fɔlɔ kun ye kira ye o y'ale faga komi ale yɛrɛ ka sigara la kun y'a fɔ a kun b'o de fɔra k'a fɔ pɔsɔni min kɛra ale kɔnɔ ko a b'a la ko bois de santi mɔgɔ filanan min n'o y'o faga o de kɛra Fatima ye n'o ye kira denmuso ye mɔgɔ sabanan min fagara o de ye Walidul Kaaba n'o ye Ali ibn Abi Talib ale min bangena Kaaba kɔnɔ o y'ale kunkolo ci misiri kɔnɔ Kufa misiri kɔnɔ k'ale faga bon a mɔgɔ 4nan min fagara o de ye Hussein o y'ale Hasani o y'ale empoisonné ka faga a mɔgɔ 5nan de fagara ka bɛn bi ma ka foli kɛ sherifu bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini Ala fɛ degun min y'u sɔrɔ a y'an bɛɛ sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ maa o maa fatura o la mɔgɔ o mɔgɔ fagara o la minnu fatura o la Ala ma hinɛ n'a bɛɛ lajɛlen na minnu tora an bolo bi Sherifu Madana Hayidara a n'a ɲɔgɔnnaw n'a denw n'a bɔnnaw caman an bɛ dugawu k'u ye Ala k'o mɛn an kɔrɔ k'an ɲɛ mɛn o la Ala ka hɛrɛ k'an ye minnu ye nin baara in laban an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana ninnu ye Ala ka hɛrɛ sabati a kɔnɔ kira n'a so bonya kama sɔla ala rasul an bɛ se ka min fɔ journée ni organisation na komi a b'a lɔn Covid-19 bɛ yen n'o ye bana ye an bɛɛ bɛ min kalama donc o kama labɛn nin kɛra misiri kɔnɔ wala ka se ka mɔgɔw lafiya ka se ka gouvernement ka saliyaw fana labato o kama an y'a organiser misiri la donc o sira kan an bɛ yafa ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ deli ka na an ka kɛnɛw kan ka na an wasa an ma se ka jama caman wele donc an b'o yafa ɲini silama jama bɛɛ lajɛlen fɛ ani an kanubaga bɛɛ ka tila ka hakɛto ɲini ani yafa ɲini tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ minnu nana n'o ma se ka ye kɛnɛ kan o ma se ka don misiri kɔnɔ an b'o yafa ɲini o bɛɛ lajɛlen fɛ ni journée n'a ɲɔgɔnna a kɛra wasa ni kɔrɔta ye parce que a kɛra sababu ye an bɛ an ka sherifuw ka histoire lɔn parce que tubabukanmɛlaw ko ni i bɔ yɔrɔ lɔn a ka ca Ala fɛ i b'i se yɔrɔ lɔn voilà vraiment ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen an b'o ka histoire lɔn
a fana b'an permettre ka silamaya faamu kosɛbɛ. Voilà, donc o kama vraiment an bɛ ɲɛmɔgɔw fo, ɲɛmɔgɔ minnu ye sera ka dija bɛɛ kɛ ka journée nin organiser, an b'o fo kosɛbɛ. O kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin Serifukɛ ma, ale min kɛra sababu ye ka sira nin yira an na, ale min kɛra sababu ye an sera ka Serifu lɔ k'o valeur lɔn fo ka nana se nin organisation n'a ɲɔgɔnna ma. An b'a fo, si jan barakama Ala k'a dan n'a ma, si jan barakama Ala k'a dan n'a ma, Ala k'an n'a wasa, Ala ka don an n'a jugu bɛɛ lajɛlen cɛ, a n'a ka denbaya bɛɛ Ala k'o tanga, Ala k'an n'o dɛmɛ, Ala k'an ka dunya ɲɛ k'an ka lahara ɲɛ. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo k'Ala barikala, ka ɲini Ala fɛ, Ala min ye nin san d'an ma, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ an ma hɛrɛ ye. Bi ka baara ni dusukasi lo nisɔndiya lo, o la an karamɔgɔ nana fɔri ɲɔgɔn kan yan ka jama fɔri ɲɔgɔn kan ko o hakilina de fɔ an ye. Bon, o fɔlen an ye, an fana bɛ se ka dugawu min kɛ, ka dugawu kɛ cira n'a somɔgɔw ye, ka yira k'a fɔ ko n'an yɛrɛ fana tun bɛ yen, hali n'an tun ma baro kɔni n'an tun bɛ sa ka fɔri o kan. O tuma na o dugawu lo an b'a k'o ye, hali bi karamɔgɔ a den minnu bɛ yen, Useni ka mɔden minnu bɛ yen, an b'u kɔ bi, an b'u kɔ sini. An bɛ dugawu k'o ye, ala u lɔyɔrɔ hali bi Ala ka baraka don u lɔyɔrɔ la, ka ɲɛtaga d'u ma, si ni kɛnɛ Ala k'a d'u ma. Ansaaru minnu bɛɛ fɔrila ɲɔgɔn kan k'u bɛ ninnu dɛmɛ, Ala k'an fanga se. San hɛrɛ Ala k'a d'an ma, a garijɛgɛ Ala k'a d'an ma. Ɲinan san Ala ka kɛ an ma hɛrɛ ye, ka kɛ an ma kɔrɔta ye, ka kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma kɔrɔta ye, ka kɛ ansaaru bɛɛ ma kɔrɔta ye, ni bɛn ani kelenya ani hakilisigi, ka jamanaw lafiya, Ala k'o kɛ kira bonya kama. Alhamdulillah rabbil alamin, ka Ala fo k'a barika da. A y'a fɔ cogo min na ten no. Bon, an yɛrɛ anw denmisɛnman ye Ashura faamu cogo min na, an wulila k'a sɔrɔ mɔgɔw b'a kɛ ni sinankunya tulon ye, dɔw bɛ ji bɔn ɲɔgɔn kan, bon dɔw b'a kɛ ni laada cogoya wɛrɛw ye quoi. Bon, an yɛrɛ tun b'a lɔn ko nin cogoya lo, fo tumana min na an tugunnen Serifu kɔ, an sɔrɔ ka Ashura valeur lɔn. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la tasibila min ne fɛ, o le ye duwawu ye, ka kɛ an karamɔgɔ ye. An ye kira n'a somɔgɔw lɔn, ale de sababuyara, ale de ye kira n'a somɔgɔw valeur yira an na. Donc an b'an ka foli fɔ ale yɛrɛ la, k'a sababu ɲuman, k'a ɲini Ala fɛ, a somɔgɔ ninnu Ala ka hinɛ u la, Ala k'o dayɔrɔ suma. Ni waati na bi ale yɛrɛ dusu kasi ninnu, Serifula bi nisɔndiya tɛ yen, ka sababu kɛ ni nin don nin sera, ne yɛrɛ min kɔlɔsi Serifulakaw fɛ, a don bɛɛ bɛ finifin don kan na, k'a yira ko bi ye olu somɔgɔw fagara Ala ka diinɛ nɔfɛ, jagoyara. Donc o nisɔngoya min b'o kan ni a tamasiyɛn kɔlɔsiw fɛ, i b'a ye o bɛ finifin na. Donc k'ale yɛrɛ fo, Ala ka hinɛ a mɔkɛ ninnu na, Ala ka yafa u ma, Ala ka u dayɔrɔ nɛɛma, hali bi anw mun bi Ala k'an don u lɔhɔrɔma na, Ala k'an don u lɔhɔrɔma na. Ashura caman bɛ Ala bolo, Ala k'a yira an na. Ala ɲɛ siran ɲɛ, Ala k'o d'an ma, Ala k'an siran Ala ɲɛ. An ye layidu mun ta, Ala ka a dafa fana nɔgɔya an ye. Ya Rabbi, an sar cɛ kelen muso kelen, Ala ka bɛɛ dɛmɛ, Ala ka bɛɛ wasa, Ala ka diɲɛ ɲɛ suma, Ala ka Mali ɲɛ suma, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ suma. Alhamdulillah rabbil alamin, an balimaw, i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na, hali bi foli ani wale ɲuman dɔn o y'aw de ta ye, aw minnu ye Sirifila TV jabarani sugandi. Nin kun y'an ye Burkina Faso Jamiyatu Ansardin Islami o bolofaraba min bɛ yen nɔ, olu ka Ashura, nin kun ye an ye o kɛnɛ de kan, ka dugawu kɛ, bilasiralikan minnu dira kɛnɛ kan, mɛni ani ka taga baara kɛ, Ala k'o nɔgɔya ni silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. An ka jamanaw Ala ka basigi, Ala k'an ka jamanaw suma, an karamɔgɔ ani an fa a Seyid Sherif Usman Madan Haidara, Ala min ye a ka cibaw kɔrɔtɔ nin kalo barikama in kɔnɔ, nin don barikama in kɔnɔ, an b'a deli Ala fɛ, an karamɔgɔ hali bi Ala ka dɔ fara a ka kɔrɔta n'a ka sankɔrɔta n'a ka bonya kan. A n'a ka denbaya, an b'u kalifa Ala ma, Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ, k'a fɔ aw ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye. Aw k'an bɛn sigida nata, shukran lakum wa barakallahu fiikum.